Ne tɔgɔ Sirima Seydou Ɲare. N bɛ Ala fo k'Ala barikada. Ala min ye bi yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Bi an bɛ sunkalo kɔnɔna la. Kalo min don, kalo barikama de don. O tɛ dɔwɛrɛ ka fɛnw tila an ni ɲɔgɔn cɛ. Kalo min don, yafadeli kalo de don. Kalo min don, Ala ɲini kalo de don. O hukumu kɔnɔna la, an minnu ye ekɔlidenw ka ɲɛmɔgɔ ye, Mali ekɔliden bɛɛ, n'u b'a wele AM, Association des étudiants du Mali. An miirila ekɔlidenw na, surtout ekɔliden minnu bɛ ka vie campus kɔnɔna la. On a campus 6 de b'an bolo. 2 bɛ Kulu sanfɛla la yan, n'o ye FASI o ni UG, o ye Kulu sanfɛ an ka sanfɛ kalanso ye. 1 bɛ fo Kabala, 1 bɛ médecine na, n'o ye docteur ka yɔrɔ ye, 1 bɛ Kulukoro, 1 bɛ Segu. Donc an ye wele bila o campus bɛɛ délégué de ma, u n'u ka secrétaire général, u ka na, u ka ɲɛmɔgɔw, u ka na ka nin dɔn k'u ye AM bɛɛ tɔgɔ la, Mali ekɔliden bɛɛ tɔgɔ la, k'a yir'u la comme quoi u bɛ campus la, an miiri b'u la, an b'a dɔn u bɛ difficulté mun na, an b'a dɔn u bɛ ka gɛlɛya minnu subi, minnu somɔgɔw tɛ yan. Campus vie ma nɔgɔ, n'a fɔra i ka bɔ burusi kɔnɔnaw la ka na vie Kulu sanfɛla campusw la, tuma dɔ la dɔw tɛ bourse ta, seba tɛ dɔw somɔgɔw ye. Bon ka sunkalo in kɛ a ma nɔgɔ, surtout a sun ka tile kɔngɔ la, i ma dumuni ɲɛnama kɛ. Donc hukumu kɔnɔna bɛɛ la, an y'an sigi ka miiri ka dɛmɛ ɲini ka a di an ka ekɔlidenw ma minnu bɛ campus la. Ala ɲɛ bɛ dɛmɛ na, a ka dɔgɔ, parce que ne ko a ka dɔgɔ, i n'a fɔ ni campus belebeleba bɛɛ, a bɛɛ ka bon, kelen o kelen, i b'a sɔrɔ FASI yɛrɛ la yan, mɔgɔ 1000 kɔ de bɛ yan. K'o fara UG kan, Kabala, mɔgɔ 2000 kɔ de bɛ Kabala. Bon, don min don, geste min don, geste symbolique de don, venant du bureau, parce que an yɛrɛ fana ye ekɔlidenw de, wari t'an bolo bi ka caman san ka d'u ma, mais an b'a ɲini autorités fɛ, k'a ɲini an dɛmɛbagaw fɛ, u k'u hakili to Mali ekɔlisow la, u k'u hakili to Mali kalankɛlaw la, surtout sunkalo kɔnɔna la. Sunkalo tɛ, ekɔlidenw bɛ Kulu sanfɛ. Sunkalo tɛ, mɔgɔw bɛ vie campusw la. O diɲɛ don o don i ka dumuni kɛ, a ma nɔgɔ. Dɔw tɛ bourse ta, dɔw bɛ bourse ta, mais a fanba bɛɛ bɛ bɔ burusi kɔnɔna de la ka na. Minnu bɛ bac sɔrɔ ka kɔfɛ, u ka burusi kɔnɔnaw la, u ka duguw la, a na u bɛna kalan kɛ yan. Bon olu bɛ vie jigi ka campus kɔnɔna la. Donc a ka gɛlɛn ka wari bugun ka dumuni kɛ. Wari tɛ sɔrɔ a fɔ tɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ, surtout an bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya min na. Donc o hukumu bɛɛ kɔnɔna la, an y'an sigi ka miiri olu la ka nin dɔn di ekɔlidenw ma, surtout minnu bɛ campus la. A mɛnna a bɛ waati jan bɔ, an ye demande kɛ k'a la de ministre délégué auprès de la santé, ministère de la santé, Umaru Jara, ale ye dɔn dɔw di, an sera partenaire dɔw ma, minnu yɛrɛ tɛ sɔn u tɔgɔ ka fɔ, politiki ko tɛ, foyi ko tɛ, u y'a di Ala de kama, olu de malo ni fɛnw d'a ma. Umaru Jara ye malo sukaro tonne 2 o ni makɔrɔni d'a ma, partenaire dɔw ye malo d'a ma, Sonu fana y'an dɛmɛ, Sanmɔnɛ fana b'a la, o ni partenaire dɔw. Coordinateur, an b'a ye k'a fɔ ko waatiw tɛmɛna ni AM kun fɔra dɔrɔn mɔgɔw tun bɛ mankan ci de tuma bɛɛ u bɛ ka ɲɔgɔn gɛn ni blessé ka ɲɔgɔn bana, mais an ɲɛ b'a la bi yɛlɛma donna la kosɛbɛ, i bɛ se k'i ka gundo dɔɔni fɔ an ye. I yɛrɛ y'a fɔ waati togoya min na, o waatiw tɛmɛna ni ko AM bɛɛ tun bɛ siran, ekɔlidenw yɛrɛ fɔlɔ an bɛ AM yɛrɛ sigira ekɔlidenw min kama, ni ko AM dɔrɔn bɛɛ bɛ siran, k'o fara an ka karamɔgɔw kan, an ka kalankɛbagaw minnu bɛ ka dɔnniya d'an ma, k'o fara parents d'élèves kan, n'a fɔra ko AM dɔrɔn bɛɛ bɛ siran. Mais ni san damadɔni kɔnɔna la, kabini an yɛrɛ nana ni bureau la, n bɛ se k'a fɔ kabini Ala ye nin fanga yɛrɛ nɔgɔya ne ni n jɛɲɔgɔn tɔw, mɔgɔ kelen tɛ se ko la. An ka baara fɔlɔ yɛrɛ kɛra min ye ka violence ban Mali ekɔliso bɛɛ la, sanfɛ kalanso fara duguma kalanso kan, o de kɛra an ka objectif fɔlɔ ye. O de y'a to an ka mana fɔlɔ la an y'a placer sur le signe de la non violence, o tɛ dɔwɛrɛ ye, an ka signe bila kɛlɛ ko de la, an yɛrɛ bɛ kɛlɛ yanni mɔgɔ wɛrɛ ka n'a banni fɔlɔ, an yɛrɛ bɛ kɛlɛ banni ka bɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, ka yira mɔgɔw la ko AM bɛ se ka falen, et bi alhamdulilayi a résultat filɛ nin ye.
AM falela ani juge zonza to ka kulo ka ja ni dere moment ina ite AM kele bangame ite AM beseta me tukuni ita me beseta be kulu sanfla la ita me ko kele baba nyoche ita me ko marfachi ba nyoche donc o bara famba be kan adi coordination ma na me nyemo ko mori do na me ni le ko de nyogore do bere sona ka don na ba foite kele la ka don bibina traité en assez fanchi en don na mbro nyoma am sera fin ba on da to bien mais je suis votre camarade Alfousseni Yamazie Dissa, étudiant en 6e année de médecine, secrétaire général de la dite faculté. C'est avec un réel plaisir que nous vous retrouverons cet après-midi dans l'enceinte de la faculté des sciences, des techniques et dans la faculté des sciences techniques de l'Université des sciences, des techniques et des technologies de Bamako, USTTB. Notre présence s'inscrit dans le cadre de la nouvelle dynamique du Bureau de coordination nationale de l'AEM à rapprocher davantage les militants de l'AEM des étudiants et élèves que nous sommes. Dans cette même logique, cet après-midi, nous allons procéder à des dons de vivres à travers lesquels le Bureau de coordination et ses partenaires veulent faire comprendre que malgré les difficultés que l'AEM a aujourd'hui, malgré tous les noms que porte l'AEM aujourd'hui, cette association est au service des élèves et étudiants du Mali. Ola ame awfo awka nalila ame folise bema fefea sembo akonokoro ka CMB pour que kana ni remise de doina ka donc afo de coordination be gani wale amunuke ka ira étudiant na ka foko ambe en oluri kama ame campus universitaire amu gele awdon ame campus universitaire amu tuko awdon yani anga anjigida politique kan an yɛrɛ se fɛn fitinin mun ye an b'o kɛ walasa ka u ka condition améliorer davantage o hukumu kɔnɔ bureau de coordination na a jɛɲɔgɔnw ye a décidé ka ni donbolo in kɛ campus universitaire ye ni donbolo in a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ se ka kɛ bɛrɛ tɛ mais a n'a nafa fana bɛ ɲɔgɔn na o hukumu kɔnɔ kuma kɔnɔ an bɛna kuma di campus universitaire be faculté o faculté la olu ka secrétaire généraux ka représentant an bɛna kuma d'o ma o bɔlen kɔfɛ campus universitaire yɛrɛ kɔnɔna na délégués bɛ yen minnu b'u janto u tɔɲɔgɔnw na ani campus yɛrɛ baara taabolo la an bɛ kuma di olu fana ma o la yanni an ka mɛn kuma kɔnɔ an bɛ faculté campus universitaire be faculté minnu kɔnɔ an b'olu représentant wele le représentant des secrétaires généraux des facultés qui abritent des campus universitaires. Je réponds au nom Koulibaly Yacouba, communément appelé Kacho, secrétaire général de l'AIM de l'Université de Sékou. Et c'est une fierté pour moi. Je suis très ému d'être le représentant de l'ensemble des secrétaires généraux du Mali. Et nous sommes là ce soir dans le cadre de la remise symbolique des dons venant de la coordination nationale de l'AIM. Et je me profite de l'occasion pour vous souhaiter aussi la bienvenue. Je ne vais pas me soustraire de la parole sans pourtant remercier le coordinateur national, M. Serou Sirima Nyare, pour cette belle initiative. En ce mois béni de Ramadan, en ce mois béni du bon Dieu, camarades étudiants et étudiantes du Mali, secrétaire général du bureau national de l'AIM, depuis votre arrivée, nous avons constaté beaucoup de changements. Vous nous avez montré que la violence ne sert à rien. Depuis votre arrivée, vous nous avez montré que les machettes, les couteaux et les fusils appartiennent à l'armée et aux bouchers. Et je me profite de l'occasion aussi pour lancer un appel aux autorités compétentes du Mali et aux partenaires aussi. L'AIM vous invite une fois de plus. On vous appelle à multiplier votre effort pour que nos camarades étudiants puissent avoir un sain environnement. Parce que ça fait des mois et des mois qu'on n'a pas eu les trousseaux ni les bourses. Aux résidents, les conditions de vie sont très précaires, sont très difficiles. Donc, merci une fois de plus sur ces causalités, ces vaincre. La lutte continue, la victoire.